Cɛkura Sisoko ko kɔmɔ yan i mana kɔmɔ yan ne cɛ ye ɲɔgɔn ya lɔri ye ɲɔgɔn ye lɔri ɲɔgɔn. Ne cɛ ye ɲɔgɔn ya ne cɛ tɛmɛna ne cɛ ye ɲɔgɔn ya nukɛ ta tigɛ ne cɛ ye ɲɔgɔn ya o kɔnɔna ye sugunɛ ye suba ye sugunɛ ya kɔnɔmiri ye sugunɛ ye mɔgɔkɔrɔbala i bɛ sugunɛ ye lɔnni ye sugunɛ jɔ kumatigi ye sugunɛ ye sugunɛ ye wasolon ya ne cɛ ye ɲɔgɔn ya lɔnni ye sugunɛ ye kumatigi ye sugunɛ ye soma kalabanji bɛɛ ye sugunɛ ye muso tɔrɔfɛ soma ye sugunɛ ye lɔnni ye sugunɛ jɔ dugutigi ma ne cɛ ye ɲɔgɔn ya kumatigi lamɔ ne cɛ ye ɲɔgɔn ya laturu lamɔ ne cɛ ye ɲɔgɔn ya kumatigi ma ne cɛ ye ɲɔgɔn ya bajiboli lamɔ ne cɛ ye ɲɔgɔn ya sunɔgɔba lamɔ ne cɛ ye ɲɔgɔn ya lɔri ye sugunɛ ye sumani ɲɔgɔn jɔ laturu sugunɛ ye tutɛlɛ tɛmɛra cɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn tumani diji ɲɔgɔn ye lɔri ye sugunɛ. Dawela mɔgɔ min na kɔma. Kamera bɛ nin bolo, a ye na yan fɛ. Kamera b'a bolo. Su kelen ma la tumani ani maa ye subaga ye kelen tɛ ɲama koko n'a ɲako a bɛɛ lajɛlen y'a koko ye nka kolo mun ye namakɛ kɛɲɛ worokɛ kana tulonkɛ la a tulonkɛ fɛn tɛ faden tɔɔrɔ ko de ko t'i la yan. Sumaya ni tɔmɔnɔ k'a la a tɔ kalifalen don e ma ka daminɛ ba ɲɛ ni ba kɔ furajugu fɛn fɛn b'a la k'a bɛ tiɲɛ ka tumani e ye jo sɔrɔ a bɛɛ rɔ. A barika anw ye don min an donna Balandugu Dirisa Kungoro cɛ soma man ca sɛ fagaba de ka ca tumani soma man ca ba fagaba de ka ca tumani soma man ca mɛli dawolakaw ka toro de ye yirijugu feere nkɔni fa ko i karamɔgɔkɛ ye nin gɔni kelen fa ko ngɔni ma ji fa k'a f'i ye Daramani sigilen filɛ n bɛ segin kuma in nɔ tumani ni jigi tun bɛ ne la Bamakɔ Madu Sangare kɛla ne jigi ye a bannen n kasila maaw ko ko n ka makun ko jigi bɛ sɔrɔ mɛ Madu da ni bi cɛ ne ma cɛ ye i n'a fɔ mun bɛ Madu bɔ sisɔgɔ ko la fo n'a kɛla jɔmɔgɔla lasigi mɔgɔ man ca dɛ kana n yɛrɛ kalifa o ma yan dawolila yan Madu ka jigiya kama dɛ ne k'e don a sababu kɛla baya y'a den ye Mamadu Sangare n'i ka fura la n fari k'a sababu kɛla baya y'a den ye Mamadu Sangare n'i ka nafolo don a caman a sababu kɛla baya y'a den ye Mamadu Sangare saya y'a minɛ a badenkɛ balolen filɛ Daramani Madu bɛ pilasi mun na ɲɛ Daramani b'o pilasi la yen he mɔgɔ man ca ɲuman ye ni so han saya y'i cɛ minɛ ne la fulakɛ mun ma nɛgɛ n'a ma janfa ee tumani walayi ne ɲa dalen ka bi a diya la ne ye n'o tɛ cɛ man ca tugun k'a daminɛ i jɔyɔrɔ la ka taa bila Maka la n'i ma sibiri ɲɛ kelen da dugu la n'i y'a la dugu la n'i m'a la su la i b'a la ɲɛnama na mɛ tumani ɲɛnama man ca k'a daminɛ Paris ka taa bila Italie ka taa bila Espagne olu b'a dɔn k'e ye ɲɛnama ye yan somakɛ mun ti joli t'a la ten. Ee tumani kuma tɔ ye fararɔ walayi kuma tɔ ye fararɔ han mɛ n bɛ kuma kelen kalifi ma maa maa mana f'i ye nɛgɛni kan don n'u ko k'i ba b'i bila ɲɔgɔnna ɲɛ nkalon don dɛ tumani maa si ba t'i bila ɲɔgɔnnaw ɲɛ i ba b'i dɛmɛ de k'i la ko ɲɔgɔnnaw la n'i kan ka tɛmɛ ɲɔgɔnnaw la o bɛ jigo de bolo somakɛ mun jigo ka ɲi ale de filɛ k'i ba jɛnɛya ma k'i ba namara ma k'ale bɛ tɛgɛ ni tɔɲa de fɛ cɛ ni somaya jinɛ ma bɔ yen a bɛ bɔ jɔn ye ngɔni fɔ. Jeliba numukɛ i ye Madu ka wale ɲuman min fɔ n bɛ yiri kelen f'i ye n tɛ a tigɛ k'a d'i ma dɛ n b'a ju walayi n'i ka kori nafolo rɔ tugun i kana n tɔgɔ fɔ walayi n'i ka kori nafolo rɔ k'a fɔ k'e kun nɔ fililen nafolo ko la i kana ne tɔgɔ fɔ tugun walayi ne ba na numu wolo ne wa ne n'a ɲini ne m'a sonya dɛ walayi ne n'a ma ɲumanko kɛ ne fa na ta k'a den karamɔgɔkɛ ma wa n donmɔgɔla b'a kalama a bɛ ka furakɛ min fɔ n b'a ju dɛ n donmɔgɔla walahi n b'a ju. Donso ne m'o de f'i ye wa n'i ye cɛ y'i ɲɛ la dɔrɔn i b'i lafiya cɛba kɔrɔ n'i y'a y'i ɲɛ la i b'i lafiya n'o tɛ maa b'i kaya min na ka sugunɛ k'a la san 40 k'a yigiyigi ka bila i ka kurusi kɔnɔ i tɛgɛlen bɔ a la tɛgɛ ma kɛ hɔrɔnkɛ mun na a kumalen ne ye cɛjigiya ye sababu ye ala ɲini dɔɔni. Tumani bɛ bonya la da diyalen jamana ka yama ye ni su muso ko na ɲuman ka ye waso julu bamado terimuso a banamakɛla funukɛla wele tɛ isu mariko gwasa lɛ ale bolo tumani fɛnɛ mɛnɛ na gwasa yela ne ma ale ta o ɲɔgɔn ye fɔlɔ gwasa ma ye gwasa ma ye gwasa lɛ fɛn jugu ale la gwasa ni laturuden de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ban tumani barika fira bɛɛ la ten ye k'a di ne kɔnɔ ma Bamakɔ k'a di ne kɔnɔ ma Wasolo yan i mako ko la miiri la dalu dalu la n'i ka gɛrɛ tumani na i b'a sɔrɔ nɛgɛ man ɲi fakoli kɔnɔ ka ya k'i nɛnɛ fakoli kuma fakoli daba jiwuroni kuma jiwuroni naji bilasala tɛgɛla kɔnsɔnni o fakoli min wuri bolibuto wuri ji ye mɔ kalu ya wele fakoli na ko bɛ ye a barika mobili kelen la ten ye Bamakɔ alu ya barika. I b'a kɛ kɔlɔnna de ten k'i sunlɔ joliba ka ɲi a ka fiyɛ. Kaba ya fiye wali lala ye ko kolon kuma wali lala ko di tanti ngabo dawla ke la toni kinisu nange kole miri boru doni miye dawela ya oye kramo gere te ko kole miri tere kulon yele matre miri bro wasulu o kole miri mi foka wori ko ko awo to chebe na te kula tambi wuli soro te kukele awo to sumu na te kula wulu fingale ka dugu fa te kula o janyo madia dalu tere kole miri bro wasulu tumanela ekramo ke mi foka wori no kole miri awo to janjo la te lajine filalen fara birima balo la ye filalen fara filɛ nɔ o kuma kaba ya fiye baluru ayi woto janjo la tɛ lajinɛ lajinɛ janjo ma janjo ɲaɲumɔ suba ile ka kulun cɛci meridi baji cɛ ma kɔlɛ meri le ni tɔgɔma baji ka fa ka bɔ dalu tere meri bolo wasulu ina kɔlɛ meri ɲɔgɔn bɔ wa ka ɲɔgɔn bɔ dalu ko filɛ nɔ ina meri ɲɔgɔn bɔ wa ka ɲɔgɔn bɔ suya filɛ nɔ ka numu ila saba wele ka mɔrɔ wele kɔlɛ kuma ni dugu ma wasulu ka numu ila kɔlɛ numari wele tumani k'i jɔ kɔmara rɔ i kɛ kuma ye i bɛna kɛ kuma tiri tɛ k'i zulɔ karankaran na mun f'i ye. Koto ye debiri awa ma to ye debi juluba sira ka i man kan dabɔ. Walima i la kɔnɔ kumakan ya i kamara. Fakoli ni wula i ma julu kama tebe manga sabili tu mana bolo i mana bara min kɛ o na ɲɛ f'i ye. Ni fali fa ye ka fi be ma ye a fali be ma kɔrɔ ma ye be ye ma kuma ye jakala tumani kuma ye jakala jaka fajɛ ye jakala de ma kuma ye jakala tumani kuma ye jakala wara bankalo ye jakala so sayala balori sayali kolodi awa kolemiri ni no mato sabala ka numu ngeto la ke kolo numu fene ni to wala koma bile sungalo dawla tumani wakana ne meta akara mo nyon bo eh to de baraka ro nunga sa tumani e ba ka wara bankalo le kono ka do gweda tumani ne ka fɔ baro dɔ lolo wa soma la diɲɛ maga siyale soma mana dɔgɔya Ko waso kuma na digi sale kuma mana dɔgɔya. Dawula tumani. Wa ne bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna baro dɔ wasolo. A ye dɔ ja sumaya ka fa wasolo. Ali boli tɔgɔ ma mana siya o de yɛrɛ mana dɔgɔya. Nin fana ninnu bɛ ye fɔlɔ mani o tɛ mɔgɔ fagala dadon sama dɔ tɛ o tɛ fɔlɔ ɲini. N'i ko ɲɔgɔn numu ko f'i ye. Ntomɔgɔla sɛnɛ ka ne don y'a baro dɔ dɔnni na fa ye yala. Saka numukɛ to k'i kolo numu fɛnɛ ni kabaya numu tunu dɛ ka numu ka sigi dɛ ka tɔgɔ to ne ma so numukɛ bara so to. Dawula tuma ne fɔlen numu kɔ. Tuma ne yɔrɔ dɔn n'i ko ɲɔgɔn numu ka 7 ko f'i ye. Numu de bɛ sama sajuru. O tɛ kɛ ma i taara numu kuma la dɛ bamanan numu suma dɛ. Sama sajuru ale dugukolo don sajuru tɛ kuma tuguni. I mana numuden fara ɲɔgɔn na wasolo yan kun tɛ diya ɲɛ la. Sajuru tiri tiri n'a kɔrɔ tɛ lafa bamala. Bamanan numu mana bi majɔ satigi. Dawula tuma ni. To tɛna baara kɛ yɔrɔ dɔn kun tɛ diya ɲɛ la. Kɔbalalu numukɛ bɛna bi numasa. Numasa tɛrɛ numu ni fa balaluba. Ko ne ma numu nɔ minɛ dɔn dawula tuma ni. Ne ko n bɛ numukɛ dɔ ko f'i ɲɛna ka faraninka numukɛ fɛnɛ wele. Mahamadu wa sama sigi ka tɔgɔ to ne ma so. Faranin ma jan bɛ min. A fɔ numu ko fa tɛ fɔ ne ma ko dɛ. Dawula tuma ni. Kɔdiyara tumuni tumani diyali baroli. Turufin kɔnɔ bili kisi la. Ko suya dibili tumani suye dibili awa kɔlɛmɛni ni lo ma so. Kɔnɔ ko mana kɛ suya de fa wasolo suya tɛrɛ miri kɔnɔ. A den bɛɛ t'a fɔ a ɲɔgɔn bɔ kɔlɛmɛri n'a fɔ a ɲɔgɔn bɔ. Tutela bara ka yɔrɔ nukɛ sa tumani. Yala ka se kɔlɛmɛri ma fɔlɔ a jinɛ bolo tɛrɛ sunkalo ye. Sunkalo tɛrɛ sumakɛ de fa ntomɔgɔla ntomɔgɔla sɛnɛ kɔlɔnna ka ya baro fɔ ɲɛna wa sunkalo mana jigin dugu min dɔ a mana somakuntigi lɔ a b'o muso fitinin minɛ. Wa n'a jiginna dugu min dɔ sa a mana morikuntigi lɔ a b'o muso fitinin minɛ. Jinɛ kafiri tɛrɛ sunkalo kɔ. Kɔlɔ b'i le kuma la ne bɛ baro k'i ye. A mana numu dɔ ko f'i fa tumani sa a mana kɛ numukɛ to la k'e kɔlɔn kuma fɛnɛ di. Kuntumu numukɛ bɛ min? Numukɛ tɛra numukɛ de fa kuntumu. Ka denkɛ numuru wele. Numukalo numukalo kɔrɔbakɔrɔ ne ni dugu ne ma numukalo saya tɛ ne ma to. Numukalo numukalo numukɛ kuma ni lale dugukolo lɔ numukalo saya tɛ ne ma to la. Tutela bara ka yɔrɔ yɔrɔ nɛgɛjuru ni su itela bara ka nɔ kɔnɔ bɛ kuma dɔɔni na. Nɛgɛjuru ni pɔnpa ye ni su sa. Kanda bi ya baro dɔ dɔɔni na. Dawula tumani kanda bi ya baro dɔ dɔɔni na. O ni fɔmɔriya kalanden bɛɛ kelen ni. Kuma man di. Nka kɔnɔ min bila nin yɔrɔ la su mana dɔɔni kɛ. A barika. Jelibatiri barika bonya la tɛ adiyalen. Kɔrɔden ma kɔnɔ ma ɲɔgɔn. Jibala ila kɔnɔ dalen fana man don. Tumani baraka sumani k'i sugu kabako dawela sumu nɔ kɛ fɛn o ye. Toro jamana juru ka nɔ kabako. Kotuya tibiri tumani kɔnɔ ka ye kisi julubatira ka man kan dabo. Jibala kɔnɔ bɛ kuma ye. Nukisa dinge. Kafi kole wele dawela ya. Oye kuma yore te ya ne komo. Kamara diga breto black lezo. Tumane leo. Nile ki wele sumana jelo wasolo yan ne b'a f'i ma ko waraba kun cɛman bi misi sibantɔ le b'o maɲimi wa dɔnnikɛla sibantɔ b'i ji kuma ni kunna i bɛ taa kiyamu fajɛ na mun f'i ye kuma yɔrɔ fajɛ fajɛ kuma yɔrɔ fajɛ fajɛ kuma kuma jira wale tumani ye dawela kanji kurani kuma wale tɛ sarilo wele ka mun kuma yɔrɔ sarilo kaburulu kuma jira wale solomana ye waso tumani la ni yɔrɔ baro de tɛ k'i la ɲinɛ kɛ nɛni karamɔgɔ n'ale fa k'i lajɛ nɛni na numukɛ n'ale fa k'i nɛnɛ tumani ko tɔ mun fa ye e ko tɔ mun ka ye an na kɔɲɔko dabɔlen sa ayi bɛ min kɛ kɔnɔden ye tɛ kabako tamansare b'o fɔ baro rɔ yanni diɲɛ ka bɔ Mamadu jigi wuli kan kamarakaden la bajiba wele tɛ jaabi b'o di jaabi barika ye Bamakɔ baraka fama na ko k'i ye k'abile i siri bɛ wuli ka bɔ Sabalibugu abile ye sumare tɛ gɔngɔngɔ n'Ala ka sini su yira an na ne n'abile bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Jikɔrɔni ye o baro bɛ yanko i ma alimami taara mɛ ko mɛ wa n'Ala ka jumasi yira an na n'o fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ka nɔ kabako ne wele cɛbɛ na tɛ banin kɔ ka sajɔ cɛkun fɛlɛ wele a barika saribɔn na tɛ saribɔn mɔrɔ tan k'a di ne kɔnɔ ma lasi ne sajɔ kiri ka makɔrɔbɔ tuma ni i k'i jɔ jɔnɔ i kɛ kuma ye i b'a kɛ sumare tɛ n kisi lɔnya janjɔ ka ye a ka f'i ye dugu tagalen wara wulila na sukuli kuma wulila lɔn tuma ni ye kulo. Wulila nagara wazolo ma fɔ kuma kuma wulila lɔngɔ la toroba y'i bolo dawela donni kini su soma bɔnkɔnɔ den tumani wulila nagara kɔrɔtɛ tigi le ma e wulili lɔngɔ la tumani y'i bolo. I barika lɔnni na kuma wulila nagara. I barika jiri la ye dibi wulila lɔngɔ la tumani y'i bolo. Dɔnkɛ sa de. Lɔbili ye dibi ye kuma wulila nagara. Tumani wulila lɔngɔ la toroba kɔrɔba. Lɔbɛ lɔbɛ labɛ. Woloma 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 ka woloma sumalo le a ka woloma. Lọ́ni ne ìsàlọ̀ wọ́n sọ.